mako dɔ fɛ mɔgɔ ɲuman bɛ muso bɛ cɛ dɔ fɛ muso hami b'i la ba bɛ mako dɔ fɛ babo hami b'i la wolofa bɛ mako dɔ fɛ babo hami b'i la woloden bɛ muso dɔ fɛ denko hami b'i la sabanafin jɔ bɛrɛ mɛn denko hami banna i wolo b'a la sira jara la denko hami t'i la wari bɛ cɛ dɔ fɛ mɔgɔ ɲuman bɛ sabanafin Mamadu Konate woloden jɔ bɛrɛ minɛ muso ɲuman den jɔ bɛrɛ mɔgɔ ɲuman aba taba taba jɔ bɛrɛ tiba ɲɛtaga ɲɛtabali aba ɲɛtaga ɲɛtaga jɛ bamana bɛtɔba ɲɛtabali aba ɲɛtaga ɲɛtaga jɛ namaba ɲɛtaga ɲɛtabali cɛbaw la woloma a dije bɛna cɛbaw la woloma anw tɛ mɔgɔ si lamɛn a bi ni wariba t'i fɛ an tɛ mɔgɔ lamɛn bi lɔngo tɛ mɔgɔ min na ni mɔgɔ min karilen tɛ Bakarijan ile la anw tɛ mɔgɔ si lamɛn Abudulayi Wedera ko ile la aujourd'hui anw tɛ mɔgɔ lamɛn bi Kɔrɔ Magalu est ici aujourd'hui anw tɛ mɔgɔ lamɛn bi wari bɛ mɔgɔ dɔ fɛ mɔgɔ ɲuman bɛ muso dɔ bɛ dawula kɔrɔ t'a la wari bɛ muso dɔ fɛ kari t'a la sabanafin jɔ bɛrɛ lɛ i sɔn dugukolo la masaden sabanafin jɔ bɛrɛ don o don jɔ bɛrɛ ma fira barika a dije jɔ bɛrɛ kile kelen ma o tɛ mɔgɔ ye ma ɲɛfɔ ye don o don cɛbaw ma ca nafolo bɛ mɔgɔ dɔ fɛ jɔ bɛrɛ nafolo bɛ mɔgɔ dɔ fɛ kariya t'o la kɔnɔ ye k'e ta den wele mɔgɔ ɲuman olu ye n jaabi loba ye n jaabi jɔnw ye n jaabi fajana k'e ye n jaabi masare a jɔ bɛrɛ nka patɔrɔn ye Umaru Keyita ye masasi Umaru bɛ min dugukolotigi Umaru bɛ min ɲɛmana maloya dusu bɛ kasi Umaru Keyita arrivé arrivé mon ami arrivé mɔgɔ si lamɛn bi anw tɛ mɔgɔ si lamɛn bi jɔ bɛrɛ ne ma fɔ ko cɛ tɛ kuluba ma fɔ ko cɛ tɛ pɔnse ma fɔ cɛ tɛ sɔgɔla nka cɛ kelen mun ye ne ta kana don ka sini ɲɛsigi ɲɛ yira ne la o kɛra bɛrɛ e ye jɔ bɛrɛ faama de e jɔ bɛrɛ ye mɔgɔ ɲuman de e jɔ bɛrɛ ye muso ɲuman de fan bɛ mɔgɔ dɔ fɛ mɔgɔ ɲuman tɛ tɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ la mɔgɔ sɛbɛ tɛ dusu bɛ mɔgɔ dɔ la garisɛgɛ t'a la jɔ bɛrɛ garisɛgɛ b'i la nafolo b'i bɛɛ fanba de. Merci à tous en tout temps. C'est un remerciement au LG Blanc Jobrin qui m'a donné un terrain. Je n'ai pas passé sans le dire merci. Abadjob, il n'y a rien, c'est l'homme qui a peur.